Donc nin ye ɲininkali min kɛ, ne ɲa na aya in faranfasiya la, a bɛ komi an bɔra ninnu na ɲɔgɔnna de la, ko dɔ ko olu fa ko k'u ka fara ɲɔgɔn kan, a denw k'u ka fara ɲɔgɔn kan k'a bila ɲɔgɔn kan, ka wari hakɛ dɔ, mɔgɔ kelen kelen ka wari hakɛ dɔ bila, i ka bila ɲɔgɔn kan, mɔgɔ kelen kelen ka wari hakɛ dɔ bɔ, u ka so jɛma dɔ san, ko ale b'o so in siri so kɔnɔ, ko o ye du ka sadakati ye. O ye bahira ni sayiba ni wasila de ni so sugu. Suratul an'ami kɔnɔ, maka musiriku min tun b'u bolo dɛ, bagan faso minnu tun b'u bolo dɛ, n'u b'a fɔ bahira ani sayiba ani wasila ani hami, ni so ye o ninnu kalite ɲɔgɔnna de. Musirikiya de don koyi, fulankafoya de don. Ka so san k'a siri du kɔnɔ, ko ka so in to du kɔnɔ, hɛrɛ bɛ na. So in tɛ du kɔnɔ, don o don balawu b'aw sɔrɔ. N ko ni so in yɛrɛ ni aw y'a san, n'aw ma janto so in na, ka ji d'a ma, ka dumuni d'a ma, n'a ma janto a la, don dɔ la juru bɛ se ka so in minɛ, a b'a su sɔrɔ yen. O de bɛ du kɔlɔsi. Ni aw yɛrɛ de ma, ala ta kɔfɛ, n'aw de ma so in kɔlɔsi, a bɛ sa. N'a ye so in fa nsa fana tɛ siri tɛ o, a bɛ juru de ɲini k'a siri, a bɛ ewa yɔrɔ dɔ don dila ye, ka porte k'a la, ka da sɔgɔ ko jɔnw kana sonya. Ale yɛrɛ bɛna sonya o, a tɛ bɔ a kalama, a tɛ se ka a yɛrɛ tanga bɔ ka bɔ a ka sonyalibaga ma. O bɛ du de kɔlɔsi. Ninnu ye hakilintanyaw de ye, hakilintanyaw de ye ninnu ye fɔlɔ. O kɔfɛ musirikiyaw de don, furankafoyaw de don. Bagan sugu minnu tun bɛ maka musirikiw bolo, ni ala y'u tiɲɛ suratul an'ami kɔnɔ, o ɲɔgɔnna de ye nin sow ye. Musirikiya, furankafoya. Hadamaden, i ka du kɔlɔsiri, ka hɛrɛ sama ka na i ka du ma, ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ i ka du kan, o ye ala de ye. I bɛ ala kelen pewu de bato, k'i ka jigi sɛnbɛ ala de la, k'i ka kow da ala de kan. Tɔɔrɔ ɲɔnini na ani hɛrɛ samani, i b'i jigi da ala de kan. Mais ni so ninnu tɛ. Donc a tigi ni wari sugu ni se b'a la, kana dɔrɔmɛ kelen bɔ. La ta'ata fi makhluq fi ma'siyatil khaliq. Mɔgɔ tɛ danfɛn bato danmasa kutali la. Ala ko wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ala ko a kana ɲɔgɔn dɛmɛ junubu ni yada la. Kan'i ka wari don nin na, dɔrɔmɛ kelen kana bɔ k'a don nin so sugu la, ko a bɛ sa ka siri k'a kɛ du sarakati ye. I kan'i wari don ala de. Bahayira don, sayiba don, wasila don, hami don. Bon, ko muso dɔ ko ɲininkali don, muso yala a bɛ daga i ka taa jiyara kɛ i ba ka su kaburuso la, ka taa jiyara kɛ i ba ka su la, i b'i fa ka su, ka taa a jiyara kɛ kaburusow la? Ko muso dɔ ko ko ale tun b'a kɛ, ko dɔ ko k'u ko a man ɲi, muso tɛ taa kaburu jiyara. Ko o kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ y'a fɔ ale ye ko ayi, n'a suturalen don, ko a bɛ daga a ka taa kaburu jiyara. Muso ka taa kaburu jiyara, o ye haramu ye. Lana allahu ja'iratil qubur. Ciden ko ala ye musow danga, muso minnu bɛ taa kaburu jiyara. Na tɔgɔ dɔ la jawaratil qubur, lana allahu jawaratil qubur. Na tɔgɔ dɔ la ja'iratil qubur, riwaya dɔ la jawaratil qubur, sigati mubaligha. O de y'a to dɔnnikɛbaaw dɔ ko ko muso bɛ se ka taa kaburu jiyara, mais i kana caya de, ko parce que ciden ko jawarati, ko a cayabaga, ko ciden y'o de bali. Mais n'i taara wagati wagati, ko baasi t'a la. La kuma sahalen, sigati mubaligha de filɛ nin ye, nisiba de don. Sigati mubaligha tɛ dɛ, nisiba de don. E m'a ye aya kɔnɔ, wa ma rabbuka bijallamin lil abid, nisiba de don. Jallami a nana sigati mubaligha, nisiba de. Mais mɔgɔ jumɛn bɛ se k'a fɔ ko ala bɛ tɔɲali kɛ, mais a t'a kɛ ka caya de? Est ce que i bɛ se ka aya in kɔrɔ k'o ye? Aya in laɲini ye de, ala tɛ mɔgɔ tɔɲɔ fewu. Awa jawarati fana nana ni sigati mubaligha da, nisiba de don, kana taa de fewu, muso kana taa kaburu jiyara. Donc nin de ye kuma sahalen ye. Ciden ko ni muso o muso i taara kaburu jara, Ala ka danga b'i kan. A haramuyalen don i ka taa kaburu jara. Muso taa yɔrɔ tɛ kaburu ye. E m'a ye hari muso ka tugu su kɔ ka taa kaburuso la. Umu Atiya ka hadisa nana, nuhina ani itibail janais, a ko ciden ya anw bali an kana tugu su kɔ ka taa kaburu la. Hari min bɛ hadisa kɔnɔ, o lamu yu'azzimu alaina, mais ciden ma gɛlɛya an kan. O ye Umu Atiya yɛrɛ ka kuma de, o tɛ ciden ka kuma ye. Ciden kɔni ta yɛrɛ dɔrɔn, muso a y'u bali u kana taa janaja la. Donc muso tɛ taa kaburuso la su nɔfɛ ka taa su bila kaburu la. Muso tɛ taa kaburu jiyara, a haramalen don. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko hali ni muso min mako b'i ka diina hakika la, n'i taara Maka, n'i taara Madina, ciden n'a ka sɛbɛw ka kaburu kana se salli ciden ka misiri kɔnɔ. Mais e musotɔ kana taa ciden ka n'a ka sɛbɛw ka kaburu la k'u bɛ taa jiyara. E musotɔ kana taa Bagiya ka kaburu la k'u bɛ taa jiyara la. E musotɔ kana taa Uhudi kaburuso la k'u bɛ taa jiyara kɛ. Haramu don i ka taa. Lana Allahu jairatil qubur, lana Allahu jawaratil qubur. Donc muso ka kaburu jara ye haramu de. Bon, dɔnnikɛbagaw ko muso filɛ, sariya y'a haramuya. N'i y'a lajɛ fana, muso ale lafulen don, a sabali ka dɔgɔ. Ni muso taara a fa ka su dalen, ou bien a ba su dalen, ou bien a cɛ su dalen, a tɛ se ka sabali. A bɛ se ka kulon ka kasi kɛ, ka kulo kɛ kaburuso la, a bɛ se k'o kɛ. A tɛ se ka sabali, a sabali ka dɔgɔ, illa ma rahima rabbi. Ayiwa, ni muso taara kaburuso la fana k'a kɛ kaburu jiyarakɛla ye, sisan kaburusow fana, i b'a sɔrɔ kaburuso caman bɛ dugu kɔfɛ dɛ, ou bien kaburuso caman sisan kogo de kɔrilen b'a la, laminilen bɛ kaburuso la. Ni muso taara tora ka taa dɔ ye, ani walicɛw bɛ se ka lankolonya ye, ou bien fasigiw dɔ, n'u y'a dɔn ni muso nin wagati la a bɛ taa kaburu jara, fasigiw dɔ bɛ se ka tugu muso in kɔ. N'a dɔnna kaburuso la, a bɛ taa fasigiya siyama ye, fasigiw bɛ se ka tugu a kɔ, ani walicɛ bɛ se ka lankolonya kaburusow kɔnɔ, ou bien ani sudon wagati dɔ bɛ se ka kɛ kelen ye, ani walicɛw bɛ ɲagami kaburuso kɔnɔ. Donc nin bɛ sababu la, muso ka taa kaburu jara haramu don silamɛya sariya la. Ah. Bon, ko min ye furakɛli bɔnda ye, ko a nana ciden ka hadisa dɔ la ko i bɛ se ka ayiwa kalan kɛ kɔgɔ ka k'i yɛrɛ furakɛ, o bɛ cogo di? Ne m'o ye, n tɛ se ka kuma o kan. N bɛ min kɔni dɔn, ka kala ji la kuranna aya, ka ji dɔ minɛ sɛnɛman dɔ kɔnɔ ka kuranna kala la, i bɛ se ka i yɛrɛ furakɛ n'o ye. Min sabatira ciden n'a ka sebaw bolo, ka kuranna kala ji la k'i yɛrɛ saro ni kuranna ye, ou bien ka kuranna kala ji la, baasi t'o la. Mais min ye kɔgɔw ta, ou bien tulu, ka kuranna kala la k'a to ka mun yɛrɛ la, n ye nin ye dɔɔnikɛbagaw ka fatawulaw ka jaabu la ko baasi t'a la. Mais k'a fɔ ciden yɛrɛ y'a kɛ ko kɔgɔ i ka kuranna kala ka k'i yɛrɛ furakɛ, ne b'o o hadisa sɛgɛsɛgɛ de. Min kɔni sabatira ciden ni sebaw bolo, o ye de ka kuranna kala ji la. Bon, ko ni mɔgɔw dɔ n'u donna misiri kɔnɔ, u bɛ taa alimami kini la, fasamanca dɔ de b'a la. Ahan, an b'a se to ko ko ewa kiniyanfanw ko o de kini ka kini bila ɲɛfɛ, i ka kini ka bila ɲɛfɛ baara ɲumanw la, ko bɛɛ la, ko o de tun ka di ciden ye sallallahu alaihi wasallam. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko n'i nana alimami kini, n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ caman tɛ, i ka taa yen. Mais n'i y'a sɔrɔ alimami kini mɔgɔ aran ka ca yen, a numan mɔgɔ fila saba bɛ yen, i ka taa numan la, o de ka ɲi, parce que i bɛ gɛrɛ alimami la o de la ka tɛmɛ kini kan. Mais n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ alimami numan na ani mɔgɔ hakɛ minnu bɛ kini na, u bɛɛ de kelen ye, i ka taa kini na, o de ka fisa. Mais n'a y'a sɔrɔ kini jama ka ca ka tɛmɛ numan kan, i ka taa numan na, o de ka ɲi. Mais n'a y'a sɔrɔ numan jama ka ca ka tɛmɛ kini na, ou bien kini ani numan u bɛɛ ye mɔgɔ ewa jate kelen ye, i ka taa kini na, o de ka ɲi. Ciden tun bɛ kiniya fan de fɛ ko bɛɛ la, ko ɲuman bɛɛ la. Mais hadisa min bɛ na ko Ala n'a ka malikaw bɛ duwawu kɛ safa kiniyanfanw ye, hadisa salen t'o ye. Bon, ko kerecɛnw k'u bɛ jamana kɔnɔ, u b'u ka dawa kɛ, u bɛ taa kinw na, u bɛ taa duw kɔnɔ, o ye tiɲɛ de. Nin bɛɛ ye silamɛya ka aliyatimaya de yira n na, ko silama ye aliyatimɛ de ye jamana in kɔnɔ. Sinon jamana jamana n'a silama ka ca komi Mali, yɛrɛ fɔ min bɛ maliyɛn dan na, Mali ye dɔɔni jamana ye, Mali ye silama jamana ye, fanga bɛ Mali ka silamaw la. N'a y'a sɔrɔ nin ye tiɲɛ ye, kerecɛ tɛ dawa kɛ jamana in kɔnɔ ka taa ka nkalon ma. N'a y'a sɔrɔ Mali silama an ka ca, fanga banna, dɔɔni banna, an faamulen don, fanga banna, se b'an ye jamana in kɔnɔ, n'an ko min jamana in kɔnɔ, o de bɛ kɛ. Kerecɛ tɛ dawa kɛ yan. A bɛ Umaru ninnu sarati la dɛ. Ni fanga bɛ silamɛya la, a b'a dɔn sarati la de. Kerecɛw, hali na a tora ka kerecɛya kan, a bɛ nisɔngɔ d'a ma, mais a tɛ weleli kɛ ka taa ka nkalon ma dɛ. O de bɛ sarati la. Kerecɛ a haramuyalen don a ka weleli kɛ ka taa ka kerecɛya ma silama jamana kɔnɔ. Mais se de tɛ Mali ka silamɛw ye, fanga t'u la. Hali jama min filɛ nin ye, ciden ye min fɔ, a bɛ komi ɲama de. Sinon n'a y'a sɔrɔ jama min bɛ Mali, ko Mali ka silama ka ca, fanga b'an na, u bɛ nkalon minnu fɔ ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ma sɔn Mali ka silamaw ta ma, ko a bɛ k'i kɔ, ko ni Mali ka silamaw ko min ka kɛ, o de bɛ kɛ jamana kɔnɔ. Ni tiɲɛ don, kerecɛw bɛ weleli kɛ ka taa Ala ka denya, ko den bɛ Ala bolo, ko Alaw ye saba de. U bɛ mɔgɔw wele ka to o ma jamana kɔnɔ cogo di k'aw to yan? N'a y'a sɔrɔ tiɲɛ don ko fanga b'aw la, nkalon de y'u ka fanga in ye. A tɛ daga kerecɛ ka weleli kɛ ka taa ka kerecɛnya ma k'a to silama jamana kɔnɔ. Ni se bɛ silamaw ye, ni fanga bɛ silamaw la, a haramulen don, a tɛ bɛn. Bon, n'a kɛra jamana kɔnɔ sisan, komi Mali bɛ cogo min, fanga t'an na, se t'an ɲɛ, kerecɛw bɛ taa silama du kɔnɔ, hali alimamiw fana, anw tɛ sugu la yan. I b'a sɔrɔ e ka don kerecɛn dɔɔni, a ka kerecɛ bibulu in bɛ taa fo i ka musow n'u ka hijabu la i ka so kɔnɔ. Isu, i yɛrɛ ka kuma Isu, a bɛ Isa ka ko f'u ye, ka Isa ka denya f'u ye, k'u wele ka taa Isa ka denya ma, k'u wele ka taa u ka kerecɛnya ma. E yɛrɛ bɛ i ka waajuli n'u ka deresow la, kerecɛ fɔlɔ i ka dɔ kɔnɔ, a bɛ i ka muso wele ani denw ka taa ka kerecɛnya ma. An bɛ Ala deli de, Mali ka silamɛ, Ala ka fanga de d'a ma, silamɛya tiɲɛ Ala ka yira an na, k'an bila ka jamana kɔnɔ. Sinon an bɛ lahala min na, ni lahala dusukasi lahala don, a tɛ bɛn dɛ. Bon, n'a kɛra ni ye min fɔ, a kerecɛ sugu nana e ma, a bɛ dawa kɛ ka taa kerecɛnya ma, a ko a bɛ a ta fɔ, e ko bon, sisan ne b'i lamɛn, i b'i ta fɔ, mais n fana b'i ta fɔ, i b'a lamɛn de dɛ. N'i ye hoja jɔ i ka fana, i k'a minɛ ko a bɛ daga i ni kerecɛ ka débat kɛ wa? A bɛ daga kɛ n'a mais a k'a sɔrɔ dɔɔni bɛ e bolo dɛ. Mɔgɔw kan'i yɛrɛ bila u ka débat la ni dɔɔni sabatilen t'i bolo dɛ. Faamu tɛ e la, dɔɔni tɛ e la, kan'i yɛrɛ bila k'i yɛrɛ ta k'i yɛrɛ fili a fitina kɔnɔ dɛ. Parce que débat in kɔnɔna la, n'a sera e ma, i ye kow dɔ fɔ, i dɛsɛra k'u jaabi, e kelen ma maloya dɛ, i ye silamɛya diinɛ de lamaloya. Ni kerecɛ ye e jɔ, a ye kumaw dɔ fɔ, e dɛsɛra k'u jaabi, e ma maloya o, i ye silamɛya diinɛ de lamaloya. Donc o de la dɔnnikɛbaaw ko bɛɛ tɛ k'i yɛrɛ fili o kɛnɛ kan. Ni kerecɛ ka débat kɛ, ni bidiyamɔgɔ ka débat kɛ, bɛɛ ka kɛnɛ tɛ dɛ, bɛɛ tɛ n'i b'i yɛrɛ fili o kɛnɛ kan. N'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min dɔnni sabatilen b'i bolo, i ka hakili ka ɲi, i faamulen don, n'a nana ni ko ko ye, i bɛ se ka sagi, n'a nana ni ɲagambi ɲagambi, i bɛ se ka jaabi, n'a nana ni subuha subuha, i bɛ se ka jaabi, fo i bɛ fuja jɔ a kan, ka delilaw ja kan, k'a da de ka makun fo a bɛ kɛ bɔbɔ ye, a tɛ kuma sɔrɔ, k'a lamaloya bɛɛ ɲɛ na. N'o se bɛ mɔgɔ min ye, jihadu don, a kɛ, jihadu ɲuman de don, a kɛ. Mais n'a se t'i ye, i kana taa i yɛrɛ fili k'i yɛrɛ bila kɛnɛ kan n'a faamu t'i la. Bon, ko min ye jaka donyɔrɔ ye, Ala y'a fɔ suratu tawba kɔnɔ, innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alayhi wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wa fi sabilillahi wa ibni sabili faridatan min Allah. Yɔrɔ 8 Ala ye o de fɔ ko jaka ka dɔ ye o fi sabilillah. Ko dɔw ko fi sabilillah ko misiri jɔ b'a la, ka karanyɔrɔw jɔ jaka la, k'o bɛɛ bɛ don a kɔnɔ. A tigi ma tiɲɛ fɔ. Ni o fi sabilillahi n'a ko Ala sira bɛɛ b'a la, donc Ala ye innama adatu lil hasri. Ni Ala ko innama sadaqatu, dɔnnikɛbaaw ko arabukan na innama min filɛ nin ye, jateli de don, jateli minan de don. Maana Ala ye nin segi min fɔ, innama in nana jaka bɛ don nin segi in dɔrɔn de la. Ni nin segi in dɔ la kelen tɛ, jaka tɛ dɔ ye. Bon, na ale ko fi sabilillah, Ala ka sira bɛɛ kun bɛ jate in na tuguni. N'i ko fi sabilillah, Ala sira bɛɛ, jaka bɛ don a bɛɛ la, kun bɛ jate in na tuguni wa? Kun tɛ jate in na tuguni o. Innama in kun t'o la tuguni. Donc o fi sabilillah tafsirikɛlaw bolo, ahli sunna wal jama, Bagawi, Kurutubi, Ibn Kasiri, tafsiri ɲuman bɛɛ n'i y'a ta, fi sabilillah jahadu de don. U y'a tafsiri k'a kɛ jahadu de, jahadu ka jahadu financer jaka la, u bɛ jahadu minɛnw k'u sa jaka la, u bɛ jahadukɛlaw k'u sara jaka la. Laɲini ye o de. Misiri jɔ, jaka don yɔrɔ tɛ misiri jɔ ye, jaka tɛ don kalanyɔrɔ jɔli la, jaka tɛ don ayiwa sira dilan na, jaka tɛ don ko an b'a kɛ ka hɛrɛ dɔ kɛ dugu la, jaka tɛ don o la dɛ. Jaka bɛ don nin yɔrɔ segi dɔ la kelen de la. Misiri jɔli, jaka tɛ don a la. Sira dilali, jaka tɛ don a la. Min ye kalanyɔrɔ jɔli, jaka don yɔrɔ tɛ ninnu ye. O fi sabilillahi min filɛ nin ye, o ye jahadu dɔrɔn de, ani jahadu minɛnw ani jahadukɛlaw. Bon, ko ni mɔgɔ min y'i ka jaka bɔ, i b'a bɛɛ di mɔgɔ kelen de ma ou bien i b'a tila, i b'i ka choix la. Segi in fɔra de, a don yɔrɔ de nin segi dɔ la kelen de. Nin segi min fɔra, n'i ka jaka bɛɛ di fantan ma, a ka ɲi. N'i y'a bɛɛ di misiginɛ fana de ma, a ka ɲi. Don yɔrɔ de fɔra i ye, a tilali tɛ wajibi kan. I bɛ se k'i ka jaka bɛɛ ta k'a di mɔgɔ kelen ma. N'i ko i b'i ka jaka tila tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fana, kelen kelen ka dɔ fana sɔrɔ min bɛ se ka mako dɔ ɲɛnabɔ a ye, baasi t'o fana la. N'a y'a sɔrɔ silamɛya organisera, jaka faamaw de b'a minɛ, bayitilimali de bɛ jaka bɛ minɛ ka bila a kɔnɔ. N'an b'o o jaka tila, fantan ka san musaka de bɛ d'a ma. Jaka tila cogo ɲuman, an bɛ fantan ka san musaka bɛɛ de d'a ma. Alifakiru ye dɛ, min foyi t'a bolo, mɔgɔ nana ma, an y'a dɔn fantan don, foyi t'a bolo, an b'a ɲininka de, jaka b'an bolo, an b'a kɛ ka jaka tila, an b'a fɔ karisa, e ka san balo musaka bɛɛ ye joli? A n'a ko ne ka san musaka bɛɛ 2,000,000, a bɛ taa o de la. An bɛ 2,000,000 de ta k'a d'a ma jaka la fo ka taa san yɛlɛma, a mako kana se balo ma, a makaru kana se delili ma. An bɛ san musaka de ta k'a d'a ma. A karisa, e ka san balo bɛ bɛn joli ma? A ko ne ka san balo ye 2,000,000 de ye, mais 1,000,000 bɛ n bolo déjà. An bɛ 1,000,000 ta ka fara a ka 1,000,000 in kan, a ka san balo bɛ dafa ka d'a ma. Jaka tilan cogo ɲuman ye nin de ye. N'a y'a sɔrɔ bayitilimali de bɛ jaka bɛ minɛ ka bila de, an b'a tila, a tilan cogo ɲuman ye nin de. Bon, ni nin tɛ, fantan ka ca jamana kɔnɔ, nafolotigi ka dɔgɔ, i bɛ jaka tila kelen kelen ka dɔ sɔrɔ min bɛ wagati tɛmɛ a ye. Bon, ko dɔ bɛ sali ni olu ye, ko a tɛ se ka harafu dɔ nati a cogo la, ko o bɛ cogo di? Bon, dɔnnikɛbaaw ko min ye alahanu, ka kuranna tiɲɛ, ka kolo tiɲɛ, cogoya fila de don: lahanu jaliyu wa lahanu kafiyu. Dɔnnikɛbaaw ko ni mɔgɔ bɛ fatiya kalan fatiya kɔnɔna na, n'a bɛ kolo dɔ tiɲɛ fatiya kɔnɔna na, kolo tiɲɛ min bɛ maana yɛrɛ yɛlɛma, ka kolo yɛrɛ maana ka kɔrɔ yɛlɛma, mɔgɔ min ka tiɲɛlen bɛ harafu tiɲɛ b'o cogo de la, o tigilamɔgɔ a bɛ fɔ a yɛrɛ a k'a ka harafu tile. N'a ma harafu tile, sali tɛ saha o kɔfɛ. Misali la, ani amuta alayhim. Ale b'a fɔ ani amutu, maana yɛlɛmana. Ni n'a bɛ ni harafu tiɲɛ nin cogo la, harafu tiɲɛ min bɛ maana yɛlɛma, a bɛ fatiya fana de kɔnɔ, sali tɛ saha ale kɔfɛ, parce que sali jɔsen ye fatiya de ye. Ni fatiya kɔni ma na cogo la dɔrɔn, sali tɛ. N'a bɛ kolo dɔ yɛlɛma fatiya kɔnɔ min bɛ maana yɛlɛma, u b'a fɔ nin ma lahanu jɛliyu, sali tɛ saha kɔfɛ. Mais n'a y'a sɔrɔ fatiya kɔnɔ a bɛ kolo dɔ de tiɲɛ, mais maana in tɛ yɛlɛma, kɔrɔ tɛ yɛlɛma, alhamdulillah rabbil alamin, ale b'a fɔ rabbal alamin, nin tɛ kɔrɔ yɛlɛma, tɛ maana yɛlɛma, u b'a fɔ nin de ma allahnul khafi. A bɛ fɔ a ye a ka nɛn tilen. N'a nɛn sera ka tilen, a filɛ. N'a nɛn ma se ka tilen, minnu y'a bila yen, u bɛ se k'ale bila yen ka mɔgɔ wɛrɛ, u bɛ se k'ale bɔ yen ka mɔgɔ wɛrɛ bila yen min nɛn tilenlen don, mankan tɛ yen, fitina tɛ yen, balawu tɛ yen, i b'o kɛ. Mais n'an y'a dɔn ale tɛ se ka bɔ yen, n'a ko an ko an b'a bɔ yen, a fitina na, a bɛ kɛ joli bɔ ni fitina de ye silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Mais a bɛ harafu min yɛlɛma fatiya kɔnɔ, maana tɛ yɛlɛma, kɔrɔ tɛ yɛlɛma, sali bɛ sa a kɔfɛ. A bɛ harafu tiɲɛ min na, sali bɛ sa nin kɔfɛ. Mais dɔnnikɛbaaw ko kɔni, ni mɔgɔ min ka fatiya ka harafu bɛɛ bɛ n'a cogo la, mais kuranna ayaw tɔ ani kuranna kɔrɔw tɔ harafu bɛ tiɲɛ a bolo, o de la fɛn tɛ nin ka sali la. Ni fatiya kɛnɛyara dɔrɔn, o y'a bannen. Fatiya de ye farida ye sali la. Fɛn wɛrɛ minnu bɛ fara fatiya kan, olu ye fɛn kanunen ni sunna de ye. Ni fatiya kɔni nana cogo la dɔrɔn, o y'a bannen ye. Aleykum salaam. Bon, ko hadisa min bɛ na, k'u bɛ hadisa min fɔ ko sunkalo 10 fɔlɔ, o ye Ala ka nɛɛma ye, a 10 filanan, o ye junubu yafa ye, a 10 laban, o ye kan hɔrɔnya ye ka bɔ tasuma ma, ko nin bɛ sunbaga bɛɛ de, ou bien a bɛ silama bɛɛ de. Hadisa in ye defu ye fɔlɔ. Hadisa in sahalen tɛ, hadisu dayif, hadisa lafulen de don. Sunkalo ka taa sunkalo n'a jɔra fo ka taa sa, a bɛ junubu yafa, a bɛ Ala ka nɛɛma, a bɛ kan hɔrɔnya. Mais ka tila nin cogo la, hadisu dayif, hadisa lafulen don, a sahalen tɛ. Waaleykum salam. Ni n ye min ɲininka, komi ko an bɛ ka jamana kɔnɔ, bandi ka ca, i b'a sɔrɔ e b'i ka bolifɛn kan ou bien i ka nafolo b'i bolo, bandi dɔ bɛ na i ma ko a b'i ka nafolo minɛ ou bien a b'i ka bolifɛn minɛ i la. Bon, e yɛrɛ b'a dɔn a nan'i ma cogo min, ni e ma ko ka faga, ale bɛ e faga. Bon, ko e y'a faga ka t'i yɛrɛ déclarer faamaw la, k'o bɛ cogo di? U b'a fɔ nin de ma asailu, binkannikɛla. Ciden ko ni mɔgɔ nana bin kan nin cogo la, i b'a ɲɔni ka bɔ i kan de fɔlɔ, ali asihalu fali asihalu. N'i yɛrɛ y'a dɔn ni nana nin filɛ ka tilen ne ma cogo min, ni n ye mankan bɔ ka kulon, mɔgɔw bɛ na, u bɛ don n'a cɛ, i t'a faga fɔlɔ dɛ, i bɛ mankan de bɔ, mɔgɔw bɛ na cogo min. A ou bien ni ko nin filɛ ka na ne ma cogo min, n ka boli, ni n bolila n bɛ kisi a ma, i boli, e bɛ kisi a ma cogo min. A ou bien ko nin filɛ ka tilen ne ma cogo min, ni n ye nin kɔni minɛ ka bugɔ, a ma se fagali ma, ni n kɔni ye nin bugɔ, n bɛ s'a la, ni n y'a bugɔ dɔrɔn a bɛ taa, i b'a bugɔ a ka taa, kana faga fɔlɔ dɛ. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn ɲɔnini cogo si de tɛ nin na, cogo si de tɛ ni ne bɛ se ka nin ɲɔni ka bɔ n yɛrɛ kan, a bɛ lahala min na fana kana n ma, a bɛ n faga dɛ, a dagara i k'a faga. N'i y'a faga nin na, a ka joli ye fu ye. Ni ale de y'i faga, i ye seedu su ciden ɲɔni de fɔ. Donc o ye de, n'i yɛrɛ y'a dɔn kisi cogo tɛ dɛ, ni ma nin faga dɔn kisi cogo wɛrɛ de tɛ, silamɛya sariya a daga i k'a faga. N'i y'a faga, a ka joli ye fu ye. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn kisi cogo bɛ e la, N'a tɛ se fagali ma, kana faga. E bɛ kisi cogo min, i b'o de kɛ. E b'a ɲɔni cogo min, i b'o de kɛ, k'a sɔrɔ ni fagali tɛ. Han. Bon, ko dɔ ka ɲininkali ko kerecɛ denmisɛnnin dɔ de don, ko a bɛ e bonya kosɛbɛ, a bɛ ɲumanyaw k'i ye, ko a ye e bonya ka ɲumanya dɔ k'i ye, ko e ye duwawu k'a ye. Ko dɔ ko ayi, kafiri don, kana duwawu k'a ye. K'o bɛ cogo di? Bon, kafiri n'a sara kafiriya kan, ka duwawu k'a ye ni nɛɛma ni junubu yafa ye, dɔɔnikɛbaa bɛɛ bɛnnen b'o kan, o ye haramu ye. Kelen filanan, kafiri bɛ a ka ɲɛnamaya la, a ma sa fɔlɔ, ka duwawu k'a ye ko Ala k'a nɛɛma, ka duwawu kɛ ko Ala k'a ka junubu, Ala ka yafa ma, sɔsɔli bɛ nin na dɔnnikɛbaaw bolo. Dɔnnikɛbaaw dɔ ko hali n'a ma sa, a b'a ka ɲɛnamaya de, kafiri de don, kana duwawu k'a ye ni hinɛ, kana duwawu k'a ye ni junubu yafa ye. U y'u ka delila kɛ mun ye? Ko ciden sallallahu alaihi wasallam ko yahudiyaw bɛna ciden ka baro yɔrɔ la, k'u b'u yɛrɛ tiso k'a fɔ alihamudulilayi pour ciden ka n k'a fɔ olu ma yarhamukallah. Mais ciden tɛ sɔn ka yarhamukallah fɔ. Ciden b'a fɔ yahdikumullah wa yuslihu balakum. Yahudiyaw bɛna kan u yɛrɛ tiso de ka alihamudulilayi fɔ pour ciden k'a fɔ yarhamukallah, ka duwawu kɛ. Ciden tɛ sɔn ka yarhamukallah f'u ye, a b'a fɔ yahdikumullah wa yuslihu balakum. A b'a fɔ Ala k'aw kanda, Ala k'aw ka lahala ɲɛ. Wala kuma sahalen, kafiri hali n'a ma sa, a ɲɛnamalen don, kana duwawu kɛ n'a ye ni nɛɛma ye, kana duwawu kɛ ni junubu yafa ye. I bɛ se ka duwawu kɛ Ala k'a kanda. Ni kafiri min ye ɲuman kɛ, duwawu kɛ Ala b'a kanda cogo min, Ala b'a ka lahala ɲɛ cogo min, i b'o de duwawu k'a ye. Mais kana duwawu k'a ye ni nɛɛma ye, kana duwawu k'a ye ni junubu yafa ye. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.